foli b'aw bɛɛ maliyɛn cɛ ani muso denmisɛnnin ani ni mabakɔrɔ minnu sɔgɔlen don Tam Tam TV jabaranin kɛ nin wagati in na ka kɔ bisimila ka kunnafoniyaw walawalali kɛnɛ kɔnɔna na ka kɛ ni bi tɛnɛ ni o bɛ Desanburu kalo tile 8 san 2025 bakuruba minnu bɛ an bolo n'o bɛna walawala ko da aw kulo ka o la kumaba dɔ filɛ ka kɛ ni banbagaci kɛlɛkɛli ye an ka jamana kɔnɔna na an ka finitigilakaw ye wulikajɔ belebele ka o kɛ min taara k'a kɛ Desanburu kalo tile 5 fo ka taa se a tile 6 o don ma ni o taara ka o kɛ an ka dugu la mun bɛ tali kɛ Kucala Sikaso fo ka se Nara mara o ma ni an ka sanfɛ kɛlɛcɛw ye bunteni da banbagaci kɛbagaw kan an bɛna an da dɔw la k'o walawala k'o da fo bɛɛ lajɛlen tulo kan tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ farafinna tilebiyanfan kelenya tɔnba min bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko CEDEAO olu kɔni y'u ka finitigilakaw wuli ka taa bɛnɛkaw fɛ yen nɔ ni wagati kofɔlen in na ka kɛ ni fanga dafiri baara ye min ne a bilala sen ka bɛnɛ kɔnɔna na nka ni a ma sira sɔrɔ kunnafoniyaw kɔnɔna na an bɛna an da dɔw fɛnɛ na k'o walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an ka jamana ɲɛmaa ni o ye furancɛla fanga ɲɛmaa Général Assimi Goïta ale ye jɔnjɔn belebele ta ka o di maaw ma minnu jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ fasojɔko la ni wagati laban degun ninnu olu kɔnɔna na ni o dɔw bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu ka baara bɛnnen don tajiku ladonni ma an ka jamana kɔnɔna na ni an ko o ma nanzarakan na ko les opérateurs économiques fo ka taa se an ka fɛn min kɔni ye chauffeurs ni o ye mɔbilibabolilaw olu yɛrɛ fɛnɛ ka kɔkɔrɔdonba lafasali tɔnbaw ni an ko o ma ko syndicat olu maa caman de ye nin jɔyɔrɔ in sɔrɔ an bɛna an da dɔw la k'o fɛnɛ walawala k'o da aw tulo kan nin de bɛ an bolokɔrɔ aw ye aw dan kasi an finitigilakaw ka ɲɛmaa ale ka fɔlɔ ni o ye état major général des armées ye ale y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ belebele taara an ka wolomasiri tabagaw fɛ ka se ka dankarikɛ banbagaci wale maa caman na mun baaraw taara ka o kɛ an ka finitigilakaw ka dagayɔrɔ min bɛ yen nɔ ni u bɛ lakana lasabati yɔrɔ la ni an ko o ma ko poste de sécurité o mun bɛ dugu la min n'a tɔgɔ ko mahu ka olu fɛ yen nɔ ni o bɛ yoroso cercle kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka yira k'a fɔ ko an ka sanfɛ kɛlɛcɛw ye wulikajɔ belebele kɛ o yɔrɔ kofɔlen na ka dankarikɛ banbagaci kɛ wale maa caman o la minnu ni u tun b'a yira k'a fɔ ko u bɛna u senfa biribiri ka bɔ o yɔrɔ kofɔlen ninnu na ni u gɛnna an ka finitigilakaw fɛ ni ka dankarikɛ u la cogoya min na an b'a fɔ ko o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko sibirido ale kɔni sufɛ ni o tun bɛ Desanburu kalo tile 6 o ma ka yira k'a fɔ ko hali bi ko an ka finitigilakaw ye wulikajɔ belebele kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sanfɛ kɛlɛcɛ maaw ni o baaraw taara ka u kɛ Mali ale ni Burkina o dan furancɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o kɛra Sikasokaw olu ka mara la fo ka taa se Nara o yɔrɔ kofɔlen ma ale ni Dandereso olukaw olu fɛ yen nɔ ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye banbagaci wale maa caman olu yɛrɛ fɛnɛ dankarikɛra o la o yɔrɔ kofɔlen na ka u to u ka banbagaciya baaraw olu hukumu kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an b'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka finitigilakaw ka ɲɛmaa ale ka fɔ la a y'a yira k'a fɔ ko ni banbagaci kɛlɛ min ni a bɛ sen na ko an ka wolomasiri tabaw tɛna u da togoya si la ko u tɛna sunɔgɔ ka lafiya k'a sɔrɔ jamana ka lakana o ma ta ka segin a ma o sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔ ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ jɛkulu min bɛ yen nɔ ni ale sigilen don farafinna tilebiyanfan kelenya tɔnba ni an ko a ma ko CEDEAO an b'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko olu ye finitigilakaw olu wuli ka taa bɛnɛkaw olu fɛ yen nɔ an b'a fɔ ko o sɔrɔla fɛn min kɔni ye fanga dafiri waleya ni o taara ka bɛnɛ fanga ale sɛgɛrɛ ni wagati kofɔlen na nka ni a ma sira sɔrɔ kunnafoniyaw kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye CEDEAO maaw ye u wulila teliya la ka ni hakilina jolen ka o ta ka yira k'a fɔ ko u bɛ taa dɛmɛ ale ni kɔkɔrɔdɔw ka taa o kɛ fɛn min kɔni ye bɛnɛ fanga tigilamaaw ye ni wagati kofɔlen na walasa bɛnɛ finitigilakaw ka se ka fɛn min kɔni ye fanga dɛmɛ an b'a fɔ ko o hakilina in taara ko jamana minnu kɛlɛcɛw ni olu sɔrɔla a ko bunakun ka o bɛ tali kɛ Nigeria la fo ka taa se Sierra Leone na Côte d'Ivoire ale ni Ghana olu de ye u ka kɛlɛcɛw ni ka o fara ɲɔgɔn ka CEDEAO tɔgɔya la ni ka a bila ka taa bɛnɛkaw olu fɛ yen nɔ ka se ka taa fɛn min kɔni ye jamana sariya ni ka ale sinsin bere ni ka o giriya togoya min na o sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔna na ka kɛ ni fɛn min kɔni ye finitigilaka bɛnɛkaw fɛ yen nɔ 10 ale ni 2 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu minɛlen ye minnu nɔ yera ni fanga dafiri baara in o ko bunakun kan k'o sɔrɔla o kunnafoniya la ko walawala ko da o bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ nin kɛra baara ɲuman ye mun taara an ka furancɛla fanga ɲɛmaa ale fɛ ni o ye Général d'armée Assimi Goïta ye ka yira k'a fɔ ko a ye jɔnjɔn ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka a di maa minnu ni olu ka wulikajɔ n'u ka fasoden ɲumanya fanga bonyana kosɛbɛ ni wagati laban in na minnu ni a sɔrɔla degun fɛ minnu tun bɛ jamana kɔnɔ ni wagati kɔfɔlen na o degun kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw bɛ tali kɛ tajiko gɛlɛya o kan o kama maa minnu ka baara bɛnnen don taji donni ma an ka jamana kɔnɔna na ni an ko o ma nanzarakan na ko les opérateurs économiques ka yira k'a fɔ
ko jɔnjɔn caman tara ka di u ma ko fɔlen olu ma ka kɛ ni u ka wulikajɔ ye k'a fɔ ko hali ni degun kun bɛ an ka ko u ma sɔn cogoya si la ka u bolo jigin u ye wulikajɔ belebele ni ka o kɛ walasa fɛn min kɔni taji bɛ se ka don jamana kɔnɔ cogo min na jamana kɔnɔdenw ka se ka taji sɔrɔ ka taa u ka baaraw olu kɛ o bɛɛ lajɛlen bɔlen kɔnɔ ka kɛ ni mɔbiliba chauffeurw ye ani ni maa minnu bɛ u kɔkɔrɔdonninw kɛ ni o ye u ka syndicats ye k'a fɔ ko fɛn tara ka di olu yɛrɛ fɛnɛ ma ni o ye jɔnjɔn ye jɔnjɔn min ni an ko o ma ko médaille des ordres nationaux o ko hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko o baaraw tara ka u kɛ nisɔndiya ale kɔnɔna na min ni o kɛra sababu ye maa minnu ye nin baara kofɔlen kɛ an ka minisiri ɲɛma ni o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye ale ye foli ta k'a kɛ nin maa kofɔlen olu ye k'a fɔ ko u ye nin baara ɲuman minnu kɛ ni fasoden ɲumanya baara min kɛ k'a yira k'a fɔ ko jɔnjɔn min tara ka di u ma ko u ni a ka kan kosɛbɛ an b'a fɔ ko o foli tara ka u kɛ o cérémonie kɛnɛ kan o sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔ ko walawala ko da o bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ kunnafoniya kuncɛla an b'a fɔ ko kitakaw olu fɛ yen nɔ ko dugu min bɛ yen nɔ ni kilo 65 o bɛ ani Keta ni ɲɔgɔn cɛ ni an ko a ma ko kokofata k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye fatuliwale o tara ka o kɛ yen nɔ min ni a ye mɔgɔw bolo da u kunkolo la barisabula sifinnaka dɔ ni cɛlaka don ni a si bɛ san 21 na k'a yira k'a fɔ ko ale kɔni yera a su o tara ka ye fɛn min kɔni ye a ka si yɔrɔ o kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o tara ka o kɛ arabadenw ni o tun bɛ bɛn décembre kalo tile 3 o ma k'a yira k'a fɔ ko a ka suturalen o tara ka o kɛ o don kofɔlen na nka fɛn min kɔni ɲininkaliw tara ka o kɛ ka maaw ɲininka maa minnu bɛ yɔrɔ kofɔlen na n'a y'a sɔrɔ ni ko tara ka kɛ cogoya min na walasa kun jɔnjɔn ka se ka sɔrɔ a la n'a y'a sɔrɔ ni cɛni ye a yɛrɛ faga de walima n'a y'a sɔrɔ ni maa de kɛra a fagali o sababuya ye o hukumu kɔnɔna na u ye ɲininkali min kɛ olu y'a yira k'a fɔ ko jugu foyi ni kɛwale foyi ma ye maa fatulen na k'a yira k'a fɔ min b'a to ni degun dɔ b'a kan walima min b'a to n'a bɛ a ɲɛ kan k'a fɔ ko yɛrɛ faga kɔni ko o kun ko bɛ a kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na ɲɛfɔliw la u y'a yira k'a fɔ ko sifinnaka min don ko a taara a tɔɲɔgɔnw nɔfɛ ni u ye u sigi ka u ka baro kɛ wa k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ɲɛnaminimafɛn fansi a kun tɛ o ta ka o baaraw olu kɛ k'a yira k'a fɔ ko o kɔfɛ ko dugutilama fɛ ko a seginna ka taa k'a fɔ ko a bɛ taa da a dayɔrɔ la ko dugu jɛlen a fama cɛma ko ale yɛrɛ ye kibaruya sɔrɔ de ale kɛlen k'a fɔ k'a bɛ weleli kɛ walasa a ka se ka taa foro la ka taa sɛnɛ kɛ cogoya min na k'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i ko bi min kɛra a fatulen sababuya ye o dɔnnen tɛ n'a sɔrɔ ni a yɛrɛ de ye dankarikɛ a ka ɲɛnamaya la walima n'a sɔrɔ ni maa dɔ de nɔ don k'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli baaraw ko olu kɔni bɛ sen na ni ne taara k'a kɛ fɛn min kɔni ye Kita mara o la o sɔrɔla o fɛnɛ kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan ko nin bɛ dansigi kɛ aw ka kunnafoniyaw la Tamtam TV jabaranin k'a fɔ ko aw sɔgɔlen to an na kunnafoniya ko nasiraw fɛ ko aw tɛna fɔ aw jigi kɔ an b'a fɔ ko aw ka aw sɔgɔlen to an na aw k'an bɛɛ wasalam